ka mɛn papu. E ma ŋɔni ka mɛn bi tɛ sini ban. Morikɛ nafolo yɛrɛ. I ma ŋɔni ka mɛn, i ma ŋɔni ka mɛn salo tɔgɔ la la. Aida, Aida, Aida. Watara, Watara. A wele, wele, wele. Hali e dɛmɛ yɔrɔ la na k'i lajɛ a salo tɔgɔ la tɛ dɛ. Aida, Aida, Aida. Arama tɔgɔ la. Lasana Seribu ni so. Jɛnda ni bisɛ ala ma ko kuranda lasina. Arama tɔgɔ la filɛ. Donso man ca. Ka wele telefɔni la kunun kɔnɔ. A ko dɔgɔkɛ i bɛ min? Ko n bɛ so. N'an sera sigiyɔrɔ la Banikɔrɔni. A ci bɛ n bolo. Ne ka moto ta k'i yɔrɔ ɲini. Kabi sera sigiyɔrɔ la Banikɔrɔni. A bɛrɛ ka sogo la kuturu. I ma foyi bɔ a la. Sogo kuturu. Ka di ne kɔnɔ ma fɛ ko n ka taa so. Arabu tɔgɔ la ni so, Asalu tɔgɔ la denkɛ. Kule k'i bila ekɔli la n ka tɔgɔma dɔɔni. Diɲɛ k'i ye. I ka munumunu kodɔn in fɛ taa fɔ a ɲɛna a munumunu kodɔn in fɛ n'a ye jɔn dɔrɔn a bɛ nimɛri ɲɛma. Ale kɔfɛ sisan nimɛri bɛ i bɛ jɔ nimɛri kan wala. Adamaden kana na bɛn ni lɔlɔ. E ka juru bɔ an ka taga. Asalu tɔgɔ la tɛ dɛ. Kɔntan fɔla kɛ ta kɛlɛ. Banikɔrɔ dugukolo kan ni sɛbɛn tɛ kurɔsɛ. K'an ka baro la lɔlɔ. Montage la n bɛ nimɛri d'a ma. I ye wele telefɔni la fɔlɔ, o y'a sɔrɔ an bɛ Kati. O bɛɛ ni bɛɛ tɛ kelen ye. Ko nɔgɔ, ne ko nɔgɔ. Ko watara, ne ko nɔgɔ. Kati dugukolo kan watara, ne ko nɔgɔ. I ye erreur kɛ. U tɔgɔ di? O don e ka caman fɔ. Waramudugu la a diyara n ye. Bari caman bi tɔmɔ i kɔ o t'i fɛ. A barika o nana den la. Banikɔrɔni dugukolo kan Arama tɔgɔ la. Sikaso dugukolo kan Arama tɔgɔ la. Kajolo dugukolo kan Arama tɔgɔ la. O b'i ba kɔ. Arama. Banikɔrɔni cɛjɔ la fana. A barika kuturu la dugukolo Sɔnba Tarawele. An bɔra cɛla la Banikɔrɔni ka wele cɛla la Sankɔrɔba. A kɛra dubale kɔrɔ. O don i kelen pe nana ni minɛ kuturu ye. A ma sɔrɔ dɔsɔ la i kelen pe. Fɛn jumɛn y'a kɛ i ba? Muso dɔ bɛ jigin ka sɔrɔ i ma tila den wolomuso man ca a yɛrɛ ma tɔgɔ la ni so ko nin kɔrɔ k'an wele telefɔni la fana k'an se sogo la ko ne ka taa so arabu tɔgɔ la i nana kɛnɛ kan ne b'i lawuli n badenkɛ a barika n'i bɛ mɔgɔya kɛ i bɛ ɲininkala i mana kɛ kanu kɛ i bɛ ɲininkala n'i bɛ furu kɛ i bɛ ɲininkala ani yɔrɔ dugukolo kan an ka caman fɔ la. E m'a si lamɛn. I ye n wele telefɔni la ka n wele ka n wele telefɔni la fana. A ko n dɔgɔkɛ ko naamu. Fɔta fɔla kɛta fɔla Banakɔrɔnin. E ye ne badenkɛ ye. Ne de ye minɛ fana. A barika kumakan fana. A barika o ne ye ko diya n ye. Arabu dɔgɔ la. Ka barabara nin yɔrɔ la ka masuma. Diɲɛ da ni bi Ala ma kɔ kɔrɔta. Azalu tɔgɔ la la. I b'a laban ni kɔndɔrɔ fɔli ye, i y'a faamu? Ne ye kɔndɔrɔ tigi de ye, i y'a mɛn? Watara wulade wuladaba kasoro ne kasina kasina ne kasina sa ba mana fa ba kɔ masa y'a den ba mana ja kuramaga tigɛ danda y'a den i ye ka juru min kelen kelen fɔ nin ye i y'a tɔmɔ maaba Seguba Tarawele kɔ han ba kalanden karamɔgɔ dan ye nsure Togola bamanan mantigi i m'a ye Salifu Togola a n'a ta ni nɔrɔ dɛ a génération bɛɛ a ka bɛn saya ma dugufin ni dugujɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'i la i ko ngɛrɛ masa ba i da i kini bolo kan i ka numanfɛ tulo dayɛlɛ a y'i salen ka fɛn dɔ to i kɔ yan Togola i ye ka kɛnɛ min don nin ye mun y'a to n ye bila i ko k'a dɔn nin ye ne accident kɔnɔntɔnnan ye a kɔnɔntɔnnan kɛra Sirusina kan n kan ka na ni Mama Tumani Kɔnɛ n kan ka na concert da yan ne ni remorque ye ɲɔgɔn ta lɔgɔ kan na fasa fasi mɔrɔ sen kari bolo ni sɛri moto ye n sen tugun Adama o don ne fa ma wele Adama o don ne ba ma wele a barika jigi la Ibrahima bɛ morifa in tali ko tɛ dɛ n'o tɛ morifa kura sanbaga ka ca bɛɛ tɛ donso de dɛ o de la ne tɛ bila n ka donso bɛɛ kɔ tugun ba kariti ko de n'a donso ɲɛ don ɲɔgɔn na bɛɛ tɛ bɛɛ donso de wula tigimɔgɔ tɛ bɛɛ de a ye miiri lajigin donso de la ba ka di jamanaw tɔgɔ wele dugu rɔ o ma gɛlɛn n'i ye dugu tɔgɔ da fɔ cɛ o cɛ tɔgɔ kan i ba sɔn ne ka sɛbɛn dɔ don ani muso tɔ in ni ɲɔgɔn cɛ jɛnɛba denkɛ ni su ka banaba sɛnbara wele yan a barika morikɛ ye ne ye ka ban wurudi la ka don wula fan tan ni wula tan ka donsoya hɔrɔnya don ani donsoden cɛ Bamakɔ yan n'i y'a sɔrɔ ye sababu Adama ka wele ka so ka so dasi 20,000 ka dasi di yan ko n ka don Korowari ko n dalen fiyɛ fiyɛ la ko n k'a bila k'ale ma kuranɛ suɲɛ dɛ ba alikuranɛ hijibu ye hijibu 6000 hijibu 600 hijibu 66 cɛ a jiginna mori caman kan mori bɛɛ tɛ gundo dɔn morikɛ in ni su Adama na k'a di ma ta